Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Suleiman Kulibali. Abdoulaye Handan Jite. Ko garisɛgɛ ale ta ye. Jumɛn? Garisɛgɛ ale ta don. Ale de b'a di maa ma. N'ale ye mun kɛ, maa t'o minɛ dɛ. Ayi, siga foyi t'a la. Bon, garisɛgɛ ko bamananw ko, i y'a faamu, ko dakantigi dangalen kun tɛ. Dakantigi? A dangalen kun tɛ. O tɛ adama ta ye wa? Mais yala u ye fɛn bɛɛ kɛ ka dɔ sɔrɔ k'a bila k'a bila, mais a b'a nɔ la. A sɛbɛnna O tɛ kelen ye dɛ. A sɛbɛnna bɔgɔ la de o. A filanan, k'a don kaso la, u tun b'a fɛ ka bɛn mɛn ko bon, comme ale kaso la, u ye élection kɛ maire kura ta, o ma si ma se n'a a bɛ taa kaso la, n'a bɔra a bɛna ka sigi yɔrɔ kelen na. Dɔnkilidala y'a fɔ, u ye dɔnkili da jɔn na ko kaso ma fɔlɔ ale la. Nelson Mandela ye kaso kɛ ka tila ka na diɲɛ mara. Ka diɲɛ mara. O don. O don. Ba de kuma dɔ fɔ. A kuma in kan ka mɔgɔ hakili jigin miiri caman na. Ko minnu b'a minɛ ka datugu kaso la, k'u ka ɲininkali kɛ, n'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ de jo t'a la. Ayiwa, n t'o dɔn. A bɛ don, a bɛ bɔ, a bɛ don, a bɛ bɔ. Olu o kɔrɔ kɔni, olu yɛrɛ ma papiye, u b'a ladon ni sariya min ye, a ko ma jɛ. Ayiwa, ne kɔni mun dɔn, bamananw ko kun bɛ di, mais kun tɛrɛ tɛ di. N'o dira, o kunko bannen o. O ye kunko bannen cogo di? Kun bɛ di, mais kun tɛrɛ tɛ di. Ayi, n'i y'o dira, o kunko bannen de o. Alahu akibaru. Ayi, an bɛ kun bɛ di, kuntɛrɛ de bɛ yen o. N'o tɛ kun bɛ di yan. O kɛcogo t'o la o. I b'a di, i b'o yɔrɔ to yen. An b'a kuncɛ ni mun ye? Ko depuis ale ye diɲɛ da, ko kunsigi tɛ dɔnni ye kunkolo ma. A bɔn, fana ye rasaw ɲininka o la. Olu ta ye, m'a f'i ɲɛna. Olu ta ye dɔnni ya? A filɛ, olu ta ye waati dɔ la wa, a bɛ miiri ko fɔ dɛ. U ta in ka ca waati dɔ la dɛ. U ta in ka ca. Mais dɔnni tɛ o, parce que hali mɔdi sa. A filɛ, dɔnni don. Dɔnni don. Dɔnni dɔ bɛ yen, i ti dɛsɛ a kɔrɔ koyi, nka dɔnni don dɛ. Non, parce que bamananw ko ala dɔnni ma girin. O ye tiɲɛ. O de ye kunsigi ta ye. Mais. Ko maa ni kunkolo, ko maa ni kunsigi bɛ wolo. Maa ni kunsigi b'i wolo. A tɛ se k'i bolo dɔnni ye. Non, dɔnni tɛ, o bɛ yen o. I ni mun bɛ na yen, o ma ca wa nan. Mais k'a bila k'a kɛ kilo 5, kilo 6. O ye ko wɛrɛ ye. O ye ko wɛrɛ ye. O de wa. Ayiwa, bisimila. Abulaye, bi ye araba ye. Naamu. Juillet kalo tile 6 don, san 2022. An bɛ don gafew kɔnɔ. Naamu. An b'a daminɛ mun ye, an bɛ sɔgɔmadafɛla la. Info Matin. Information b'a la. Kunnafoni b'a la. Bisimila. Info Matin. Donc an b'a fɔ n'i ye ale ka baara ninnu kɔni jateminɛ. Mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an bɛ taa mun ye Segu mara la. Segu. Donc an b'a fɔ ko a Comatex ma, Abulaye, ko dɔ bilala u ka hakɛ kɔnɔ. O de sɔrɔla. Kalo 6 kɔfɛ. U ka juru tun bɛ jamana na. Naamu. Jamana y'i bolo fa k'a to dɛ. Seli jara. Ko 600 000 000. U bɛna ka maa 1000 ani maa 300 ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛlɛ wuli. Ko a kɛlɛ tɛ wuli, an b'aw dɔnnen don. Ah bon. U dɔnnen don ka ban. U dɔnnen don. Dɔ bɛ n'i la. Ale dɔ bɛ n'i la. Abulaye. Kuma b'o yɔrɔ la. Ɲininkali tɔ min bɛ yen. Wari kɔni bɔra. Kuma y'o siratigɛ ye. Ko kabini mun ye tɛnɛndon, u ka secrétaire min ɲɛsinnen bɛ ko labɛnni ma. Ale ye laseli kɛ k'a ɲɛfɔ. Mun ye u ka coalition bɛ yen, n'o ye syndical UNTM, CSTM, mun ye Comatex de Segu la. Olu kɔni ye bataki bɔ k'a ɲɛfɔ. Ko 600 000 000. I n'a fɔ u tun ye laɲini kɛ cogoya minnu na. Juillet kalo tile 4, n'o bɛnna tɛnɛndon ma. A ko gouvernement ye. O ka tila joona. I bolo fa k'a to. O ka tila joona pour que o ka se ka san. Abulaye, bi ye araba ye, o b'a sɔrɔ wari tilara. Ayiwa, d'accord. Wari kuma ma ca koyi. Wari kuma ma ca. Ayiwa, d'accord. Nouvelle, Les Échos. Les Échos wele wele. A sera min? Ko Abulaye. Naamu. Ko maliyɛnw kan ka fo, maliyɛndenw kan ka fo. Ko wa ko a kan ka kɛ fête fana ye. Ko kama sɔrɔ. Ɲɛnajɛ. Ɲɛnajɛ kɛ. Mun na? Ko kama sɔrɔ ko embargo kɛra kabini janvier kalo tile 9, ko fo kana se a wulidon ma, maliyɛnw sɛgɛnna, u ɲani na, ko nka k'u sera k'a ko kun, o ko kunni na, a ko foli belebele kan ka lase mun ye maliyɛnw ma, ko maliyɛnw kan ka fo kosɛbɛ. Donc ɲɛmaa kan ka sara. O baaraw siratigɛ la. Ɲɛmaa fana kan ka sara. Ɲɛmaa fana kan ka fo. Ayi, u kan ka sara sisan. Ka jɔn sara? Jamanadenw kɛ. Ka jamanadenw sara. O bɛɛ sara tɛ sɔrɔ dɛ. Ayiwa. N'an bɔra, an bɛ to eko kɔnɔ. An bɛ taa mun ye meriba kɔnɔna la. Meriba. Mun ye. An bɔra yɔrɔ min na sisan. Adama Sangare. Olu tun bɛ ɲɔgɔn lajɛrɛba la, n'o ye a ta ko 42nan ye. N'a bɛ Assemblée générale des associations internationales des maires de la francophone. AIFM. Donc olu ye ɲɔgɔn ye kɛ Abulaye Andan. Mun kɛra Côte d'Ivoire kaw fɛ yen. O siratigɛw la, Ah e ko jɔnbɔ ma ta ka di Adama Sangare ma wa? A kan ka d'a ma. K'a fo. E san 15. Ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ. Nka ni baara ninnu jateminɛ Ablaye. Mɔgɔ kun ka ca ko kɛnɛ kan dɛ. Délégation 60 minnu bɔra Farafinna. Amérique, Asie ale ni Europe. Naam. O ko in kɛra mun ye Côte d'Ivoire. U ka dunanjiginso belebeleba in kɔnɔna la. Naam. Maa minnu kun bɛ yen a bɛ maa 1500 ko fɔ. Waaw. Nka Ablaye mun ye Adama Sangare. Tare fɔra ale kun. Ne m'a fɔ sisan wa. Adama Sangare ko taa ka segin bɛ gɔnɛ ma kuluba nɔ na. Ale bɛ mɛri ba la. Bamanan fana b'a fɔ i mɛnna ko la cogo o cogo. Ah don dɔ i b'a bila o siga t'o la. O kɔni b'o dɔn. O banna. Nin ye gafe jumɛn ye? L'indicateur. A ye jɔn ye indiqué fɔlɔ? Indicateur. Ah Ablaye a ye mun ye général Alhaji Ag Gamou. N b'o dɔn. A n'a ka maaw a n'a baarakɛɲɔgɔn. N'a bɛ faamu ko fɔ. Ablaye k'u ka wulikajɔw saratigɛw la. Wulikajɔw bonyana kosɛbɛ. Mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la GATIA ale ni MCA. O saratigɛw la mun ye Djibok. O dugu in na Ablaye. N b'a f'i ɲɛna ko maaw kun tɛ se ka sugu jɔ. Nka k'o kɛra sababu ye. Nin waati in kɔnɔna la. Ka se k'o ko kɔni ban pewu. Ka kɛ sababu ye ka baaraw wuli ka jɔ sen kan. Banbaci wale kɛbaaw k'u gɛn. Ko mun ye Djibok mara la. Aa ko nisɔndiyaba b'u yɔrɔ la nin waati in na. Mun ye ka sababu kɛ général Ag Alhaji Gamou. Militaire chef rebelle. Chef. A fɔ militaire don. Militaire chef donc ale n'an ka faamaw. Olu ka cɛsiri o bonyalen kɔfɛ kosɛbɛ. Ayiwa. Donc ka t'o kɔnɔ an b'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Mun ye casque bleu Ablaye Andan. Olu maa 2 kɔni tora mun ye mugu sisi la koyi. An k'a ma ko engin explosif. Dugu jukɔrɔ mugu. Ko maa 2. A wuli n'u ye. O wulila n'olu ye. Mun ye Gawo mara o kɔnɔna la. Ayiwa. Ala k'e n'o de ko dayɔrɔ suma. Amina yarabi. L'indépendant an bɛ kɛ indépendant ye don jumɛn? An kɛra indépendant ye kabini 1960. Ayiwa mais jɔnya juru b'a fɛ ka sɛgɛrɛ an kan. Bon a bɛ dépend an yɛrɛ b'a minɛ cogo min. Tubaarikala. An b'a baara kɛ cogo min. Ayiwa. Indépendant. A ko di? Ablaye bi sɔgɔmada in na. A bɛ se ka kɛ an bɛ kuma na waati min na mun ye Point G. Point G dɔgɔtɔrɔso. Dɔgɔtɔrɔso. Dɔgɔtɔrɔso ba. A baarakɛlaw. A dɔw kɔni wulilen don ka sit-in kɛ. K'u ka hakɛ ɲini. Hakɛ jumɛn dɔ ye? K'u ka hakɛ ka d'u ma. K'u ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ. A bɛ kalo dama dama bɔ a bɛ san dama dama bɔ mun ye Gabriel Touré la. Ko nin waati in kɔnɔna la k'u sɛgɛnnen don. K'u tɔɔrɔlen don. K'u ka hakɛ nɔfɛ. K'a ka d'u ma. K'o siratigɛw la ko bi sɔgɔmada in na. K'u bɛna sit-in kɛ mun ye dɔgɔtɔrɔso. Ale yɛrɛ da la. Walasa k'u ka hakɛ. Donc baara tɛ kɛ bi. Ka se k'o ɲini. Ah a tɛna kɛ n'o tilal'o la. U bɛna baara kɛ. Donc olu ka hakɛ ɲini t'o bɔ hakɛ tereke. Y'a ye dɛ ɲɛ b'o cogo la. Bon sariya don. A ne y'o de fɔ. Olu hakɛ ɲini t'o. Anw jamanaden gansan banabaatɔ u fana b'an hakɛ ta. O fana bɛ sɛgɛn. Ayiwa. Ablaye ka to indépendant kɔnɔ. Naamu. Ko maliyɛn 22. Denmisɛnnin 3 b'a ko kɔnɔ. Mun de y'o sɔrɔ? Olu kɔni tora ji la koyi. Ji la yɛrɛ. Minnu bɛ fɛ ka kɔgɔji tigɛ. Ka se ka t'u dayirimɛ ɲini jamana kɔ kan. O ko siratigɛw la kɔni mun ye an ka jamana ɲɛmaaw. U ye bataki bɔ mun bolonɔ bila kɛra a la kununko. Naamu. Donc mun ye ministre des Maliens. De l'extérieur. De l'extérieur. Ale y'a yira k'a fɔ ko maa 22. Ablaye Andan k'olu tora ji la. Donc kuru fili n'u ye. Kuru filila n'u ye. La hawla wala. Ko maa 83 kun don. Iyo. 22. Olu kɔni tora ji la. A bɛɛ ye maliyɛn. Ya maliyɛn ka ca kɔnɔ. Ka t'o kɔnɔ hali bi. Mun ye la Katiba de Masina. Ablaye. Ala k'o barika ban. K'olu kɔni kɛlen don ka dugu dɔw bɛ yen. A kɛlen don ka kangarida k'u ye dɛ. A sira bolili ko la. A k'u k'u janto u yɛrɛ la dɛ. Sinon k'u bɛna bin u kan. O tɛ sira wɛrɛ ye. Ayiwa. Sevare. Naamu. Ka taa fo Gawo. Ka tɛmɛ mun ye Boni. Ani Duwanzan fɛ. Naamu. Ablaye ko maaw k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la dɛ. U ko tɛ yan. Ko sira in k'u k'a ye ka to yen. Sinon k'u bɛ bin u kan koyi. Maa sɔmilen. N'i ma kɛ kugulen ye i bɛ kɛ subaga ye. Ayi i bɛ kɛ subaga ye. O tɛ wa? Ni ye Info Matin ye. A fɔ ma le soir de Bamako. Le soir Bamako wula. Soir Bamako wula. Wula ma se fɔlɔ dɛ. Wula ma se. Nka kununko sɔgɔma ka se wulada fɛ. Naamu. Mun ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba. Naamu. N'o ye colonel Asimi Goyita. Ale ye taamabere ta k'i kun da mun ye Ɲoro kan. Naamu. Ɲoro. Min n'a ye an bɛ se k'a fɔ Sirifukɛ. A taara bɔ ale la. A bɔlen ale la o dɔrɔn tɛ. N taara ni balo dɔw ye. I n'a fɔ a kun y'a fɔ a ka baaraw kɔnɔna la cogo min na. Ka se ka balo ninnu tila. Maa minnu n'o ye dɛsɛbaatɔw ye. O baaraw kɔni baara bɛɛ lajɛlen kɛra mun ye kununko. Mun ye Ɲoro mara ale kɔnɔna la. Kunnafoni ye mun fɔ i yɛrɛ la. Ko Ɲoro Sirifukɛ ni Asimi. Ko ɲɔgɔn ye kɛnɛma kɛnɛ kan. Ko ye bɛ bɔ u fila dɔrɔn ɲɔgɔn maa si ma don. Ayi maa ti don yen. Ko o bɛɛ b'a la wa? O bɛɛ b'a la dɛ. Ko fila dɔrɔn. Huis clos, tête à tête. N'i y'a mɛn kumaw cayara. Dɔ dɔnna. N ko kuma banna. Ablaye. Ka to Soir de Bamako kɔnɔ. Ko Mali ni jamana fɛn fɛn bɛ dancɛ bɔ. Duguma sira fɛ. O ye jamana 7 ye. Ɔ ko frontière a bɛɛ dayɛlɛ la. A dayɛlɛlen don fan. Sanfɛ sira. Ko fana bɛɛ lajɛlen. Mais 3 tun bɛ datugu. Ko a bɛɛ dayɛlɛ la. Awɔ minnu tun ma datugu olu to o bɛ to o cogo kelen na yen. Guinée. Mauritanie ni Algérie o tun bɛ datugu. Donc ko a tɔ bɛɛ lajɛlen. Ko a bɛɛ dayɛlɛ la. Fiɲɛ. Fiɲɛ. Olu yɛrɛ tun peresilen don n'a ye. I bɛ don ka bɔ ka cogo min ka di an bɛɛ kun peresilen. N ko olu yɛrɛ tun bɛ Rivar ko. Ko u ma fɛn wuli dimanche de wa kari wa. Olu y'a communiqué kɛ o don bɛɛ. Ko kulu bɛ avion bɛ taa. Olu ye communiqué kɛ a don bɛɛ. N ko ba ma kɛ. Awɔ o ka nɔgɔn. O tɛ wa. O don. Nin ye jumɛn ye. Faso ka fasiri. Faso ka fasiri. O ye l'essor ye. Essor. Ɲɛta. Ɲɛta don. Est-ce que an bɛ ɲɛta sira la. Ah bon an n'an tɛ ɲɛta sira la an bɛ taama sira kɔni kan. Ayiwa tubaarikala. Mun ye nin ye taamakɛla dɔ ye Ablaye. Mun bɔra fo Moritani. A sen na k'i kun da Bamakɔ yan. A kɛra saba ye. A selen yan. Mun y'an ka gouvernement ɲɛmaaba. N'o ye docteur Choguel Kokalla Maïga. Ale y'a bisimila mun ye primature la. Ablaye ni cɛ kofɔlen a ye kilomɛtiri 1000 ani 600. A o de taama ka bɔ Moritani. Ka don Bamakɔ yan nɔ. A donnen yan. A kunbɛra mun ye Choguel Kokalla Maïga fɛ. Tubaarikala. Ablaye. Naamu. An b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye. Ka bɔ 10e division na. Ka na première division na. Équipe 9. Olu bɛna ye a baara ko kɛnɛ kan. Nka équipe 9 na. 2 olu de bɛ yen minnu bɛna yɛlɛ première division na. Nka n'i ye Bamakɔ ta. An b'a fɔ Bamakɔ ka cɛbɔ. O ye Binga FC. Binga FC. Kayi. O ye Renaissance de Kayi ye. Naamu. Mun ye AS Medine de Segu. O ye SM ale ye Segu ka cɛbɔ ye. Mun ye Ɲanade Kulukoro. Ale ye Kulukoro ka cɛbɔ ye. US Buguni. Ale ye Sikaso ka cɛbɔ ye. Arsenal Talent Sport. Ale ye Mopti ka cɛbɔ ye. Mun ye Association Sportive de Tombouctou. AST. Ale ye Tombouctou ka cɛbɔ ye. Suni de Gao. Ale fana ye Gao ka cɛbɔ ye. Ka kuncɛ Elwij. Ale ye Kidali ka cɛbɔ ye. Olu bɛ yan olu de kan ka kari ɲɔgɔn na. Don n'a nataw la. Maa fila équipe 2. U bɛ yɛlɛ ka na mun ye première division na. Ayiwa tubaarikala. Ala ka kɛ Kidali ka yɛlɛ. Kidali ka yɛlɛ ou Binga ka yɛlɛ. I ye position ta o la. Oui position 2 Binga ou Kidali. I ye position ta dɛ. N bɛ position ta kɛ. I bɛ Bamakɔ yan. N b'a fɛ kɔrɔn kelen ka na yan kɛ. Kɔrɔnfɛla kelen ka na. Voilà ne ta don o ye. An kana kɛ fɛn wɛrɛ ye parce que championnat mun tɛmɛna. I ka dugu b'a la Tombouctou b'a la. Tombouctou b'a la. Balontan fana t'aw fɛ yan Ablaye. An ta kɔni ka gɛlɛn n'an ta a ka gɛlɛn. A ka championnat journée bɛɛ fara ɲɔgɔn kan match 3. N ko u ka an fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn n'u y'a fara ɲɔgɔn kan kelen bɛ na Kidali Mɛnɛka Tɔdɔni Tombouctou Gao n'a y'o kɛ kulu kelen au moins kelen bɛ na. Balontan sariya. U b'a dɔn an man ɲi. Sariya an ka ko kɛ ni sariya. Aw bɛ se aw na. U b'a anw don ɲɔgɔn pour que an kana na aw ka sabali sa u k'an bila ɲɔgɔn na dɔrɔn kelen bɛ na voilà voilà o tɛ wa. Fédération tulo b'i la. Et puis u bɛna anw de don cɛncɛn jouer kan. U bɛna an bila gazon ni sufɛ lumière la. Ayi ni sen. Poule kelen bɛ Gao. An bɛna taa. Ayi non ne ko n b'a ɲini fédération fɛ. Pour question d'équité. San wɛrɛ sinon ɲinan tɛ. San wɛrɛ ni kulu bɛ kɛ u k'a kɛ kulu 3 ye. Kɔrɔnfɛ maaw u ko k'u kule u dama. A kɛra cogo o cogo kelen bɛ na. A tɛ se ka kɛ kulu 3 ye o. Parce que 2 de bɛ yɛlɛ. 2 A bɛ se ka kɛ kulu 2 ye. Ka daminɛ Mopti Gao Tombouctou Kidali. Olu bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ kelen ye. Yan fan fɛ. Au moins a kɛra cogo o cogo. Kelen kɔni bɛ na. Kelen bɛ na. Voilà. Mais an nana a bɛ na cogo min. A bɛ segin o cogo kelen fana na. Au moins an nana kɔni. K'a fɔ i nana a ka fisa fɔ i ma na. O tɛ wa. O san kelen kɔni u b'u tɛgɛ nɛmu. Ko cɛbɔ da ye yɛrɛbɔ ye. Mina o san kelen ni u b'u tɛgɛ nɛmu parce que miliyɔn 20 bɛ di. O san kelen na fana u bɛ tagama. O san kelen u ko bɛ fɔ a b'o fɔ journal la a b'o commenter. An b'a fɔ radio la. O don. Ayiwa donc o tɛ. Donc an b'o to o kan. O don a faamuna. A faamuna. N ko ni minɛ ka bila i da la a ka fisa dalankolon ye dɛ. A bori. Parce que peut-être que n'u nana. U bɛ expérience fana sɔrɔ. O don. O tɛ wa. O don. Peut-être que u bɛ entraîneur kura sɔrɔ. Ayi dugu yɛrɛ bɛ ko dɔn. O bɛ ko dugu ko dɔn. Donc ka bɔ minnu bɛ kɛ. Dɛmɛ bɛ k'u ye. Dɛmɛ bɛ k'u ye. Donc i y'a mɛn donc ne m'a fɔ n kun fɛ dɛ. Mais k'u to tan. Et puis olu yɛrɛ ka président yɛrɛ sigilen don Bamakɔ. Jɔn. Kɔrɔnfɛ bɛɛ bɛ Bamakɔ de. U bɛɛ bɛ yan. Mais Gao bɛ Gao dɛ. Gao kelen de bɛ Gao mais u bɛ taa ka segin mais Kidali ni Tombouctou. U bɛ Bamakɔ yan. U bɛɛ bɛ yan u ka championnat yɛrɛ taa n'a yan o. Ayiwa. 26 mars la. Kidali yɛrɛ équipe bɛɛ bɛ yan. Awɔ a taa n'a yan. A basket wo a football wo o bɛɛ sigilen don. Équipe bɛɛ a man ca koyi. A man ca wa an na. A man ca ayiwa k'an bɛn Ala k'an ɲa.